Bisimila an ka Banikɔ TV sanfɛ. Ala min n'ale ye ko sɛnsɛnbaga ye, ale min ye diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi ye ani alikiyama hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi. A a ko maaw ye ɲɔgɔn ɲininka, u ye ɲininkali kɛ ɲɔgɔn na dɛ. U ye ɲɔgɔn ɲininka ka bɔ don ma, don min ye don belebeleba ye. Dɔw ko don in bɛ se, dɔw ko a tɛ se. Naam. A ko fɔfɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ ko in na, dɔw ko a bɛ se, dɔw ko a tɛ se. Aa. O tuma na Ala k'o la sa, a ko kɛla aw bɛ ɲɔgɔn ɲininka min na, a y'o dabila dɛ. Sayalamuna, a bɛna a dɔn don in ye don min yɛrɛ ye. O kɔfɛ suma kɛla a bɛ ka ɲɔgɔn sama samali min kɛ, o sayalamuna, aw bɛna a dɔn don in ye don min yɛrɛ ye. Yala masaba Alahu taala de ma dugukolo fɛnsɛn aw ye wa, n'aw bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ diɲɛ wuli la wa? Yala masaba Alahu taala de ma kuluw turu dugukolo kan i b'a fɔ bɔlɔ turu bɛ cogo min na wa? Yala masaba Alahu taala de m'aw kɛ nɔnayemaw ye, n'o ye cɛ ni muso, cɛ ni muso ka tila ka sunɔgɔ kɛ aw kan, a bɛ sunɔgɔ ka wuli wa? Masaba Alahu taala min filɛ o, ale de ma sufɛla kɛ aw ka lafiya yɔrɔ ye wa, k'a kɛ sɛgɛnɲɔbɔ yɔrɔ ye? Masaba Alahu taala min filɛ nin ye o, ale de ma tilefɛla kɛ aw ye jɛya waati ye ani balo ɲini waati. San fara 7 min bililen bɛ aw sanfɛ, Ala ko a bililen don n'ale ka fɛn gɛlɛnw ye dɛ. Ɲɛden ka filɛli nɔɔrɔ, Ala de m'o di aw ma wa? I bɛ ɲɛ filɛ ka filɛli kɛ fɔ kabakolo la, fɔ ka dugukolo ni sankolo tugu ɲɔgɔn na, ɲɛji tɛ bɔ, Ala de m'o k'aw ye? A ko ji min filɛ nin ye, ji duman ni goman min bɛ suuru, Ala de m'o kɛ suuru fɛn ye aw ye, ma an ji la sajaja. Mun kosɔn aw ka sumansiw u ka se ka falen wa? Mun kosɔn aw ka jardinw u ka se ka nugu? Nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, faranfasiya don kɛra don ye, a don bɛna se dɛrɛ. Ee, a ko ni buru fiyɛra don min sa, ni buru fiyɛra wo, a ko jamakulu, aw na bɔ jamakulu jamakulu, fatatuna afuwaja, aw na taa hadaru Ala ɲɛkɔrɔ. Min ye min kɛ o don, i na ɲininka o la dɛrɛ. A ko don sankolo bɛna sɔgɔ k'a dayɛlɛ, a y'a mɛn, k'a kɛ bona bona yɛlɛlenw ye, bari Jibirila bɛna jigin ani mɛlɛkɛw bɛna kiri tigɛ de. I ɲɛ bɛ kuluba minnu na, ni kulu bɛna boli k'u kɔ di, i b'a fɔ sɔgɔnɛgɛji. Sɔgɔnɛgɛji ye ji ye, n'i bɛ taama gutɔrɔn kan, i bɛ fɛn min yelekutɔ ye yɔrɔ jan, i b'a fɔ ji bɛ ka woyo, i bɛ tile ka taama, i tɛ ji ye. A ko kulu bɛna yelen ka k'o cogo la a don lahara gɛlɛya bolo. O b'a sɔrɔ o don janɛmɛ bɛlɛlen don ka mɔgɔw kɔnɔ minnu bɛna don a kɔnɔ. Maaw bɛna don a kɔnɔ minnu n'a kɔnɔ donni ka kan dɛ, kɛwale jugu tigilamaw. N'o donna janɛmɛ in kɔnɔ, u bɛ waati jan dama falen a kɔnɔ, ka don a kɔnɔ ka bɔ a la, o t'a la. N'o donna a kɔnɔ, n'o donna a kɔnɔ, la yazukuna fiha bardan, u tɛ dumuni sɔrɔ ka dun a kɔnɔ min b'u fa. Wala saraban, fo n'a kɛra awa joli ni nɛ, fo n'a kɛra o ɲagamilen ye, awa u tɛ ji sɔrɔ k'o min a kɔnɔ. Ila hamimani wa gasakani, fo n'a kɛra ji wulilen ani doli ni ɲɛ o ɲagamilen, o y'u miniji an'u dumuni ye. A ko munna nin ye ninnu sara de ye? Bari u tun bɛ baara jugu min na k'u to dugukolo sanfɛ. Aa, k'u to diɲɛ na o, u tun y'a jigiya k'u tɛ segin ka taa Ala ma kaburu kɔnɔ dɛ. U ɲɛna ko nin bɛɛ, nin de y'a bɛɛ ye dunuya yan. U dunmɛlen don hɛrɛ minnu kɔnɔ, u kun ɲinana Ala kɔ. Ni Ala ka kabakow kalann'u kan, u b'a bɛɛ lajɛlen nkalontigiya nkalontigiyali la. Ala ye sɛbɛnni kɛ, nɔbila kɛ gafe kɔnɔ, kitabu kɔnɔ. I ye fɛn o fɛn kɛ dugukolo kan, k'a bɛɛ sɛbɛnlen bɛ Ala bolo yen. Mɛlɛkɛw b'a f'u ye o, an t'aw jigiya ni foyi ye yan bi, fo n'a kɛra lansaba ye. A ye don tasuma kɔnɔ. A ko alijinɛdenw, n'o ye muminiw ye, Ala ko k'u gaɲɛna. A k'u bɛ alijinɛ jardin forow kɔnɔ sa, n'o ye nakɔforo ye. Npogotigiw bɛ alijinɛ kɔnɔ san 14 ka taa bila o kundɔmɔnɔw la. U bɛ ka munumunu ni minfɛnw ye nfɛriw kɔnɔ, alijinɛ minfɛnw, nɔnɔkɛnɛw kɛlen bɛ ka nfɛriw fa. U bɛ ka alisilamɛw taarɛ taarɛ o tuma na sisan k'o k'a minijiw ye. N'i donna alijinɛ kɔnɔ kaban, la yasma'una fiha lagawa, i tɛ naganaga kan mɛn, i tɛ nɛnini kan mɛn, i tɛ maakɔrɔfɔ kan mɛn, wala kazaba, wa maa tɛna na nkalon tigɛ i ye. A bɛɛ ye tiɲɛ de ye min bɛ fɔ ye. A ko nin ye sara de ye ka bɔ masa yɔrɔ, masa min ye masa ɲɛnama ye. A ko alijinɛdenw ni sara min ka kan, a ko a jilen filɛ o ma Ala yɛrɛ fɛ dɛ. A ko jɔn in ye sara dibaa ye u ma, alijinɛdenw ma sa, ani nisɔndiya in kɛbaa u ye, jɔn in don? Rabu samawati wal ardu, o de ye sankolo tigi ni dugukolo tigi ye, wa ma bayinahuma, ani fɛn min b'o ni ɲɔgɔn cɛ, o tigi arahimani, o de ye hinɛ masa ye. La yamilikuna minhum kitaba, o don na, a ko kuma tɛ maa bolo k'a bɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ Ala kɛlen ka hɛrɛ nin kɛ alijinɛdenw ye. Bɛɛ b'i sigi k'i ta kɛ kuma ye. Ni jahanɛmɛdenw b'a la, olu sigira a kan, u bɛ jeni. A ko don min na ni Jɛburula wulila ka fara mɛlɛkɛ Jiburula kan, ni mɛlɛkɛw wulila ka fara Jiburula kan, sɔfan, u bɛ sɔfa jɔ. N'u taara safa jɔ don, u bɛ adamadenw koli, ka tila ka na jinɛw koli olu da la, ka tila ka na mɛlɛkɛw koli olu da la. O tuma na, o don na, mɛlɛkɛw ni jinɛw bɛ adamadenw da la. Adamaden bi kɛ o don komi ji bɛ kɔlɔn kɔnɔ. O tuma na sa, n'o kɛra, ni maa min kɛra ɲumankɛla ye, mɛlɛkɛ bi boli ka na, mɛlɛkɛ sanima i kinibolo fɛ, gafe jɛmannin b'a bolo. N'i ye mɛlɛkɛ in jɔlen ye, i b'a kɔnɔ nɔgɔ bɛɛ lajɛlen y'a kɔnɔ. A jɔlen, a bɛ n'i ka gafe don i kinibolo la, taarɛ taarɛ, i nisɔndiya, i sera i ka so. O tuma na fɛ sisan, kiri bɛna diya o tigi la. Ni mɛlɛkɛ wɛrɛw bɛ yen, olu bɛna ɲumananfan fɛ ka na dɔw bolo minɛ k'u disi sɔgɔ, k'u ka baraji gafe don u bolo u kɔfɛ. N'o kɛra maa min na kaban, sigi a kan, o kɔni tigi bɛ taa tasuma kɔnɔ. O tuma ni safa jɔra o don sa, Ala k'o la sa. Ala k'o la sa, a k'o don mara tɛ mɔgɔ bolo, kuma da tɛ mɔgɔ bolo. Ila mani azina Allahu rahmanu wa qala sawaba, a ko fo ni arahmanu masa ye diɲɛ di maa min ma, n'a bɛ kuma, a bɛ kuma ni Ala yɛrɛ ka dondala ye. Ala ye min fɔ a ɲɛna, a b'o de fɔ. O de ye alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasalam. Alikiyama don, maa min bɛna sogonɛli kɛ, o de ye ale ye. O tuma na, o don, o de bɛna kuma. O don, tile ka kala, fiɲɛ ka kala, Ji tɛ yen, jiminɔgɔ bɛ yen. O de kama alikuranɛ bɛn'a fɔ ko alikariyantu malikariyantu. A ko o don de ye kɔngɔ don ye, o don de ye dusukun bɛ kɔngɔ don min, o de ye o don ye. O tuma na sa, mɔgɔ min bɛna ɲɛ an ma ka kiri tigɛ an ni Ala cɛ wali ka delili kɛ, o de ye alakiraba Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam. A ko o don de ye tiɲɛ don ye, nkalon tɛ da maa la don min, o de y'o don ye. Naam. Ɔ, ko nin kɔfɛ sa, nin fɔlen kɔfɛ, n'a ye maa min ja, takiza ila rabihi maaba, minɛni kɛ Ala la i dayɔrɔ nɔfɛ alikiyama, i bɛna taa dayɔrɔ min na, k'i ka Ala minɛ o dayɔrɔ kama. O kɔrɔ ye, n'a m'i ja, a to yen, i y'i dayɔrɔ bila o ye. N'i sera lahara, i bɛna a ye dayɔrɔ t'i bolo. A ko an masa taala ye adamaden, an ye saya na aw ma cunkan ye. A bɛna cun i kan de k'a suda i la k'a fɔ a karisa, karisa ka saya bɛna kɛ san wɛrɛ kɔta ye, wali san wɛrɛ don, wali kalo kura. Ala ko la, an ye saya cun aw ma cunkan ye. A ko ni adamaden taara jɔ ka a ɲɛ k'a bolo ka baara kɛlen la, a b'a fɔ Ala ye: Ala, ne ma nin bɛɛ kɛ dɛ, ne ma nin bɛɛ kɛ. Ala bɛn'a fɔ: i bɛ seere sɔrɔ i yɛrɛ la wa? A sen n'a bolo b'a fɔ: ɔwɔ, ne bɛ seere ɲini. O tuma na, olu b'a fɔ: anw de y'i seere ye. Tuma min na lansara surunyana, a tora nin hakɛnin ye, misiri wele ko fɔlɔ kɛra, nka o kun ye e labɛn kuma ye ka bɔ k'a bɛ ka taa tɔnsigi dɔ la. Sen b'a fɔ: i yɛrɛ kun bɛ taama min kan ka taa, ne tɛ wa? Bolo b'a fɔ: tɔnsigiyɔrɔ in na, i ye min minɛ, nin tɛ wa? A ko: Ala, a bɛɛ filɛ nin ye. O tuma, i pɛrɛdilen sigilen bɛ co. O don na, maa ta tɛ co maa fɛ. Hali gere bɛ bagan minnu kun, gere tɛ minnu na, n'u ye gerentanw tu diɲɛnɔya, Ala bɛna u bɔ k'u bila ɲɔgɔn na k'a fɔ: gere kun tɛ e min kun, i ta sara a la. A b'a tu f'a b'a nogo bɔ k'a meleke a biɲɛ la. Ni Ala tilar'o bɛɛ la, a bɛ n'a fɔ olu ma tu fila. N'a tilar'o la, ko a bɛ kɛ bɔgɔ ye, o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bɔgɔ ye. N'o kɛra, adamaden b'a nata o yɔrɔ bɛɛ. A ko: Ala, hali tun ka ne yɛrɛ kɛ bɔgɔ ye. Bari ale ma sɔn kantigɛli ma diɲɛ nɔ yan o. Ne tun kɛra bagan ye. A e mɛ mɔnɛ yɔrɔ bɛ adamaden la wa? I ka sagajigi belebele dɔ ye de, a ye nin kantigɛ dɛ. A ni muru kun taara ka sin yɛrɛ ma, a b'i ja. O tuma na, sadakallahu alazim. Nin ye a gɛrɛsɛgɛ ye. Ala ka hɛrɛ k'an ye, Ala k'an sago d'an. Sɔli ala nabi.